Joliba jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni bɛ ka taga ɲɛsin aw bɛɛ lajɛlen ma nin sanga in na aw minnu bɛ ka an filɛ ani anw minnu bɛ ka an lamɛn an ka fiɲɛ siraw kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn aw bisimila kunnafoni gafew olu lakali kɛnɛ ka gafe minnu bɛ sɛbɛn kunnafonidilaw fɛ don o don ka taa ntɛnɛn fo ka se jumadonyaw ma an bɛ kɛnɛ in de ka k'u lakale bamanankan na bɛɛ bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sera kɛnɛ kan yan nɔ an bɛ bɛɛ fo dantɛ foli min na ladala an b'an da don kunnafoni bakurunbaw la ka sɔrɔ k'u walawala aw ye an b'a daminɛ ni lesɔri ye bakurunba la ale y'a jira k'a fɔ ko min ye an filɛ kalo min kɔnɔ nin ye ni o ye octobre kalo ye mali kɔnɔ yan ladala octobre kalo bɛ bɛn ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo de ma o la sa a jarala k'a fɔ min ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ o baaraw daminɛ ka ban an ka jamana ɲɛmaw fɛ min bɛ tali kɛ jamanakuntigi colonel Asimi Goita ko ale taara i ɲɛ da Bamakɔ maa min bɛ yen bi ni ale de si ka kɔrɔ maa caman ta ye Bamakɔ sigi kɔnɔna la bi Mariam Sangare ale si bɛ taa san 112 de la laada don min bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaw min bɛ tali kɛ san o san ka taa bɔ maakɔrɔba in ye walasa ka se ka donbolo k'o k'a ye ani ka nisɔndiya caman ta ka sɛgɛrɛ an bɛna kuma o kan lesɔr kɔnɔna la bi n'an bɔra yen nɔ Nouvelle Horizon ale fana kumana a ko min ye premier ministre ye Choguel Kokala Mayiga a ko Bamanci wale minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan Bamanci jɛkulu minnu bɛ Mali kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ko min ye Faransi jamana de bɛ ka ninnu dɛmɛ wa Faransi de b'u dege u ka kɛlɛcogow bɛɛ lajɛlen la ko a dalu yɛrɛ jɔnjɔn b'an bolo Choguel ko ten k'a dalu jɔnjɔn b'ale yɛrɛ bolo min bɛ tali kɛ Faransi ale de sen bɛ Bamanci wale min n'a bɛ ka kɛ Mali kɔnɔna la yan wa ko Bamanci wale tigilama n'o ye groupes armés ye k'olu bɛ dege Faransi jamana de fɛ u bɛ walejugu minnu kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ Choguel ye nin kuma fɔ a ye nin kuma fɔ Rusiw ka jabarani so dɔ de ka Nouvelle Horizon kɔnɔna la an bɛna an da don o la sisan républicain kumana ale fana y'a jira k'a fɔ min bɛ tali kɛ Mali la yan nɔ min bɛ musokɔrɔba min bɛ yen n'u k'a ma ko Sœur Gloria Cecilia Navarez ko san 4 ale tun bɛ Bamacimaw ka bolokɔnɔmaya la a jirala k'a fɔ ale kɔni bilala an bɛ waati min na ko sisan o kɛra nisɔndiya ye kosɛbɛ républicain y'i da don a la Suwade Bamako fana kumana a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Bamanci kɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ n'o ye rebelle kɔrɔw ye ko olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la bi walasa Rusiw ka kɛnyɛrɛye cakɛda min bɛ yen i n'a fɔ Wagner n'a ɲɔgɔnna ninnu olu kana Mali kɔnɔ ko o tɛ Bamanci jɛkulu fɛla Bamanci jɛkulu kɔrɔw olu t'olu fɛla ye o kɔni taara Rusi jamana ka lasigidenso min bɛ Mali kɔnɔ yan u taara o sɛgɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnya kɛ n'o ye ko Rusi jamana kana sɔn fiyewu Mali jamana k'i bolo don ni société ninnu bolo an bɛna kuma o fana kan Soir de Bamako ale kɔnɔna la min ye Echo ye ale kumana Echo y'a jira k'a fɔ ko Faransi ani farafin jamanaw bɛ to ka ɲɔgɔn ye min kɛ n'u k'a ma ko sommet Afrique France ko Emmanuel Macron k'a ye ma wele ka taa kɛnɛ in kan minnu bɛ yen limanaw ni minnu bɛ yen ni u ma u nɛ bila u jufa kɔnɔ fiyewu ko nka Macron fɛrɛtigi don fɛrɛtigi min don limanaw a bɛ fɛ de ka farafina sifinakaw ani farafina sɔrɔ da minnu bɛ yen nɔ ka se ka olu ka se ka dayɛlɛ a ye sabu a yɛrɛ bɛ jamanakuntigiya nɔfɛ min bolo dalen don san 2022 k'o tɛ tɛmɛ fiyewu fo Macron ka tɛmɛ ni farafina sifinakaw ye o de la a ye sifinakaw ani fasoden jama n'o ye société civile ye ka olu wele ka taa sommet France Afrique kɛnɛ kan n'o o dun tun tɛ laada ye min ye indépendant ye ni waati man tan tɛgɛ ma an b'a kuncɛ ni ale ye k'a jira k'a fɔ ministre kɔrɔ min bɛ yen Cɛman Hubert Kulibali ŋunuŋunukanw cayara k'a fɔ ko ale bolila ka bɔ jamana kɔnɔna la nka Cɛman Hubert Kulibali a ye jaabili kɛ a ko ale ka lahalaya t'a to fiyewu ale ka boli ka bɔ a ka jamana sariya ɲɛma ka taa k'a bɛ t'i dogo jamana wɛrɛw kɔnɔna la sariya mago mana jɔ ale la waati o waati ani yɛrɛ bila sariya ka bolo kan limanaw ni de ye kunnafoniw la bakurunba damadɔw ye an bɛna minnu walawala fasidi sɛbɛnw kɔnɔna la bi min bɛ tali kɛ lesɔr an tun y'a tulo lasɔmi k'a fɔ lesɔr kumana n'i ye jateminɛ kɛ an filɛ kalo min kɔnɔna la nin ye laada de don Mali kɔnɔna la yan nɔ octobre kalo limanaw an ka jamana faamaw y'o kɛ laada ye ko ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn ka o kɛlɛ Mali kɔnɔna la yan ka ɲɔgɔn dɛmɛ ani ka kɛrɛfɛdɛn kɛlɛ limanaw nin ye baara belebeleba fila ye an ka jamana ɲɛmaw kɛlen don ka baara min boloda nin yɛrɛ a bɛ san caman bɔ sisan a bɛ sen na
n'i ye jateminɛ kɛ min bɛ tali kɛ octobre kalo yɔrɔ ale mana se ka ban jamana ɲɛmaaw bɛ baaraw boloda baara minnu bɛ yen n'olu bɛ tɛmɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ka taama ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ ka donbolow kɛ ɲɔgɔn ye walasa min bɛ tali kɛ dɔ ka nisɔndiya dɔ ka dɛmɛ kɔnɔna la o de la sa a jirala k'a fɔ min bɛ mali kɔnɔna kofɔ nin waati in na jamana ɲɛmaaw b'a baara la misali la min bɛ tali kɛ sibiri tɛmɛnen in na Bamako yan nɔ yɔrɔ laada don octobre kalo in mana se ka ban maakɔrɔbaw limanaw ka se ka olu dɛmɛ fɛn fɛn mana kɛ dɛmɛ ye o mana kɛ dɛmɛ sugu ye a jala k'a fɔ jamana ɲɛmaaw bɛ o dɛmɛ ta ka ɲɛsin maakɔrɔbaw ma o de misali kɛra o don sibiri tɛmɛnen jamanakuntigi yɛrɛ ni o ye colonel Asimi Goyita ye k'ale taara ɲɔmɔnyirabugukaw fɛ yen nɔ Bamako sigida 3nan kɔnɔ musokɔrɔba min bɛ yen limanaw ni a si janfara kosɛbɛ san 112 ale de ka kɔrɔ bi Bamako bɛɛ lajɛlen ye fasiri ka fɔ la limanaw sabu san 112 ni k'i b'o ɲini Bamako dugu kɔnɔna la bi a ka dɔgɔn o de la sa min ye musokɔrɔba in ye limanaw colonel Asimi Goyita ko a taara bɔ a ye nin na kɛ a siɲɛ 4nan yɛrɛ ye an ka jamana ɲɛmaaw san o san u bɛ taa bɔ min bɛ tali kɛ Mariam Sangare ye a si bɛ taa san 112 de la o de la sa a jala k'a fɔ Mariam Sangare limanaw musokɔrɔba in a yɛrɛ bangena san 1909 ɲinan y'o san 112 ye a jala k'a fɔ ko den 4 o bɛ a bolo min bɛ tali kɛ mɔden caman o bɛ a bolo nin waati in na si yɛrɛ janfali kama a jala k'a fɔ nin waati in na musokɔrɔbaya yɛrɛ kama limanaw musokɔrɔba in dɔwɛrɛ tɛ d'a ma najiw ani nɔnɔw kɔ a balo y'o de ye a yɛrɛ ka fɔ la a ko ni ala ye kabi san 1990 waatiw la ko ala ye yelen don ka bɔ a ka yeli ɲɛma nka limanaw o n'a ta o ta kɔrɔ nana nka ko a bɛ yeli kɛ a bɛ maaw faamuya i mana kuma ka ban a bɛ kumakan dɔn o kɛra a ka dukɔnɔmɔgɔw ye o kɛra sigidalamaw ye o maa mana na ni kumana a na i kumakan don hakili yɛrɛ ka ja ye walasa limanaw a ka fɔ la ko an ka seko ni dɔnko maaba min tun bɛ yen n'o ye Jelibaba Sisoko ye limanaw radio national ka tun b'o ka maanaw de lamɛn kosɛbɛ a ko o ka d'a ye walasa min ye Mariam Sangare ye a ye dugawu caman kɛ jamana ɲɛmaaw ye a ko k'u hakili to denmisɛnninw na jamana denmisɛnninw olu de ye siniɲɛsigi ye jamana denmisɛnninw ka baarako ani ko camancɛ fanga maaw k'u hakili to fana jamana ka se ka basigi sabu nin waati in na a na kɛ jamana bɛ lahala min na limanaw hakili ma bɔ dɛ a bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛyaw caman dɔn walasa minisiri min bɛ yen n'ale de ye min bɛ an ka kɛnɛya minisiri kɛrɛfɛ n'o ye ministre délégué développement social min ɲɛsinen don hadamadenya taabolo ɲumanw ma Umaru Jara ale yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la ko min ye octobre kalo ye limanaw ɲɔgɔn dɛmɛ don maliden bɛɛ lajɛlen kan o kɛ laada ye ani ɲɔgɔn cɛ sabu n'i ma ɲɛ i bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa ma i kɛrɛfɛ maa i k'a daminɛ o la fɔlɔ o de la dɛmɛ bɛ se a seyɔrɔ yɛrɛ la a ko misali kan ka ta jamanakuntigi yɛrɛ ka colonel Asimi Goyita ale min yɛrɛ ye nafolobɔ n'o ye a ka fond de souveraineté ye ka o di walasa jamanaden fan caman bɛ se ka ji sɔrɔ cogo min na u bɛ se ka lafiya u ka sigiyɔrɔw la o taara ka ɲɛsin muso cɛ sabatɔw o taara ka ɲɛsin ala ye maa minnu bangebaaw minɛ u la an ka jamana kɔnɔ yan nɔ ani maa minnu bɛ yen ni a kɛɲɛ foyi t'olu kɔnɔ walasa colonel Asimi Goyita k'a ye dɛmɛ ji ni fɛn caman bɛ yen dɛmɛw la a y'o ta ka ɲɛsin o ma kofɔliw ma an ka jamana kɔnɔna la yan hakilila jiginna an y'a fɔ kuma daminɛ na min ye nin octobre kalo in ye ale ye ɲɔgɔn dɛmɛ ani kɛrɛfɛdɛn kɛlɛli kalo de ye ɲinɛna tako 26nan ye ko a denfaya talen don ka di min bɛ tali kɛ conseil national des personnes âgées o ɲɛmaaba Dayiru Jalo a denfaya bɛ ɲinanta denfaya bɛ ale de bolo ko a bilalen don mina hakililaba min kɔnɔna la o de ye ko ɲɔgɔn dɛmɛ o ka kɛ fɛɛrɛ ye fɛɛrɛ min bɛ se ka na ni bɛn ɲɔgɔn dɛmɛ ani sigi ka ja limanaw ani ka coronavirus bana o kɛlɛ o de ye ɲinanta hakilila fanba yɛrɛ kuma kɛra min kan limanaw kunnafoni filɛ an ye nin bɔ l'essor kɔnɔ n'an bɔra l'essor kɔnɔna la an bɛ don min ye nouvelle horizon ale fasidi sɛbɛn kuma na a y'a jira k'a fɔ ko min ye Choguel Kokala Mayiga ye jamana premier ministre limanaw Choguel ale kɔni ni faransi ta kɛn bɛ
kuma bɛɛ jalaki bɛ faransi ka ye o la sa yɔrɔ kosa in na Choguel ko kala Mayiga a ye laseli min kɛ diɲɛ kelenna tɔnba o ka jɛrɛba ɲɛma n'a y'i kanto ko faransi jamana ye anw to pan na ka i fori ka bɔ an kɔrɔ limanaw kuma in ma diya faransi jamana ɲɛmaw ye u y'a kɛ tajuru sara kuma caman faransi jamana y'o fɔ ka ɲɛsin Mali faamaw ma nka limanaw ko o suma ko o dugumajɛ Choguel ko kala Mayiga a tilala filɛ nin ka kuma wɛrɛw bɔ a da kuma minnu ni limanaw nin fana bɛ sɔn ka faransi jamana tɔrɔ nka a bɛ tile 2 bɔ bi kuma in fɔra faransi jamana ma jaabili kɛ ka ɲɛsin kuma in ma limanaw Nouvelle Horizon ka fɔ la dɔwɛrɛ tɛ kuma in ye o ko faransi de bɛ ka bamancimaw ale de b'u kɔfɛ ale de b'u k'u dɛmɛ wa hali ni kɛlɛ cogoya yɛrɛ la a ka kɛ bamancima minnu bɛ yen ni u bɛ an ka jamana kɔrɔyanfanw ni cɛmancɛ bolow fɛ u bɛ walijugu fɛn fɛn kɛ limanaw ko dɔw bɛ yen i b'a sɔrɔ faransi jamana de b'u kɔkɔrɔ ale de b'u k'u kɔ dogo Nouvelle Horizon ka fɔ la ni Choguel y'a fɔ ko aya diɲɛ kelenna tɔnba kɛnɛ kan ko Mali ni faransi limanaw k'a bɛna fɔ maa 2 minnu bɛ yen ni olu ka furuɲɔgɔnya mɛnna kosɛbɛ a bɛ waati jan bɔ ko nka an bɛ don min na ko bi furuɲɔgɔnya in furu in bɛ fɛ ka sa de sabu min ye Mali jamana ye a bɛ n'a fɔ jamana wɛrɛw bɛ yen walima dɛmɛbaa wɛrɛw bɛ yen minnu ɲɛ bɔlen don Mali fɛ bi minnu bɛ fɛ ka an dɛmɛ minnu bɛ fɛ ka u bolo don an kɔrɔ minnu bɛ fɛ ka u bolo don an fɛ bamaci wale kɛlɛli la ani minnu bɛ fɛ ka jamana in dɛmɛ ko Choguel ka kuma la ko n'a ma ɲɛ ko i bɛ an dɛmɛ e ta na kɛ Mali kɔnɔna la kɔfilajɛgɛya ye i bɛ dɛmɛ na nka i bɛ baara wɛrɛ la kɛrɛfɛ i bɛ dɛmɛ la nka i bɛ kɛmɛ ka kɛ Suzani ka kɔmɔko ye n k'a fɔ Suzani ta ye kɔmɔ ye ni kɔmɔ bɔra ale b'i dogo o la sa limanaw nin waleya min ni a jateminɛna an ka jamana ɲɛmaw fɛ nin na k'a siɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana ɲɛma ka bɔ ka kuma ka jalaki belebelebaw ta ka ɲɛsin faransi jamana ma nin na k'o siɲɛ fɔlɔ yɛrɛ ye o la sa kabi Mali gɛlɛya daminɛna Choguel ko kala Mayiga nin t'a siɲɛ fɔlɔ ye nin t'a siɲɛ filanan ye limanaw ka jalaki bɛn min ye faransi jamana kan k'a fɔ ko n'i y'a ye ko Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ bi n'i y'a ye ko jamana in bɛ a sera nin hakɛ la bi Mali tɛgɛ di faransi ma a kɛra bɛnkan ye coopération militaire n'o ye finitigiw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ walima faransi jamana ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ ka u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa u bɛ se ka an dɛmɛ lakanako siratigɛ la nka a jirala k'a fɔ dɛmɛ in nana kɛ limanaw ko hali n'i y'a dɔn walasa bi Choguel bɛ fɛ k'o kuma de fɔ a ko ni dɛmɛbaa ko ye limanaw a bɛ fɛ k'i dɛmɛ nka sira wɛrɛ b'a kɔrɔ i na tiɲɛ fɔ a ɲɛna ko bamaci wale minnu bɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ Al-Qaïda Maghreb islamique wo Hakimi n'a ɲɔgɔnnaw wo a kɛra Ansar Dine ye o a kɛra MNLA ye o a mana kɛ jɛkulu fɛn fɛn ye min bɛ jamana kɔrɔyanfan fɛ ko n'i y'a ta k'a lajɛ limanaw ko faransi de bɛ ninnu kɔfɛ jɔnni ye nin kuma fɔ premier ministre Choguel ko kala Mayiga Rusiw ka kunnafoni sira dɔ bɛ yen n'u k'a ma ko RIA Novosti a ye nin kuma fɔ o de jabaraniso sanfɛ limanaw kuma in kɔni fɔra a kɛra kuma belebelebaw de ye kunnafoni sira caman de y'a ta k'a lase nka an bɛ hali waati min na ko sisan limanaw min ye faransi jamana ye u kɔni ma jaabi kɛ ka ɲɛsin min bɛ tali kɛ nin waleya ninnu ma nka limanaw Choguel maaw sigilen bɛ hali ka kuma min kɔnɔ n'o ye ko Mali jamana ni jamana wɛrɛw i n'a fɔ Rusi jamana n'a ɲɔgɔnna ninnu yɔrɔ o kuma de bɛ sen na ko Mali ni Rusi bɛ sɔn k'u tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo sabu kabi Mali a ka yɛlɛma hɔrɔnya ta Rusi jamana bɛ jamanaw fɛ minnu ye Mali dɛmɛ kabi waati fɔlɔw la fo kana se an bɛ waati min na ko sisan nka waati dɔ kɛra Mali ni Rusi an kun ka baaraɲɔgɔnya a fanga kun dɔgɔyara kosɛbɛ Choguel y'o de fɔ ko a bɛ san 30 bɔ sisan Rusi jamana ni Mali a waati laban in na an ka baaraɲɔgɔnya kun fɛgɛyara ko nka Rusi jamana ye jamana ye maa bɛ se ka danaya da jamana min kan jamana min bɛ yen n'a bɛ se ka i dɛmɛ sabu anw yɛrɛ ka kɛlɛcɛ caman bɛ yen an ka finitigi ɲɛmaa caman bɛ yen olu taara kalanw kɛ waati min na a bɛ fɔ a ma ko Union Soviétique Russe limanaw an ka finitigiw caman taara kalan kɛ wa u ye minɛn caman di an ma o baaraw bɛ sen na o jɔnya ɲɔgɔn kɔrɔw bɛ sen na ni o jɔn o teriya ko k'a bɛ wuli bi Choguel ko o bɛ se ka kɛ misali ye o bɛ se ka kɛ dɛmɛ yɛrɛ Mali ma an bɛ don min na ko bi wa ko siga t'a la dɛ ni ko gɛlɛyara Mali na i ɲɛsin
ko segin cɛkɔrɔ ma a bɛ se k'i tɔgɔ de caya nka limanaw baasi t'a la kunnafoni filɛ dɛ ne ma nin fɔ an ye nin bɔ nouvelle horizon ale de ka kunnafoni don limanaw n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min bɛ tali kɛ républicain ale kɔnɔ républicain kumana limanaw a y'a jira k'a fɔ ko min bɛ tali kɛ Colombie kariden min bɛ yen nɔ ni limanaw Mali kɔnɔna la yan bamacimaw kun ye ale minɛ Cecilia Ser Gloria Cecilia Navarez limanaw a bɛ san 4 bɔ républicain kumana bi a ko kan ko Cecilia Navarez ale kun minɛna bamaci jɛkulu dɔw fɛ limanaw kabi février kalo san 2017 Karangaso Pucala mara la a jarala k'a fɔ sibiri tɛmɛnen o de kɛra fiɲɛbɔdaya ma octobre kalo tile 9 tɛmɛnen na communiqué min yɛrɛ ni jamana ɲɛmaw ye o kɛ o communiqué kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ u bɛ musokɔrɔba in u b'a fɔ kosɛbɛ sabu a ye si yɛrɛ ma a ye jija min kɛ bamacimaw bolo a sera ka i jɔ i kolo la limanaw bamacima n'u y'i minɛ i se tɛ i yɛrɛ la i tɛ se ka foyi kɛ i yɛrɛ ye n'a ma kɛ ni ninnu yɛrɛ ka yamaruya ye nka limanaw musokɔrɔbaya yɛrɛ kama a bɛ si bɛ hakɛ min na bi Cecilia Navarez Ser Gloria limanaw ale tun bɛ Kucala mara de la a tun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin denmisɛnnin fitininw ma sango yatimɛdenw fitininw a tun bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu de ma ko bamacimaw y'a to o waleya de la ka jaso ka taa n'a ye kabi san 2017 fo ka se octobre kalo tile 9 tɛmɛnen u y'a bila a jarala k'a fɔ kalo 4 n k'a fɔ san 4 ani kalo 8 a y'o de kɛ u bolo min ye communiqué ye jamana ɲɛmaayaso a y'o communiqué kɛ ko Ser Gloria a kɔni bilala wa a taara min ye a yɛrɛ fa jamana kan ni o ye Colombie jamana ye a kunbɛra chrétienw ka ɲɛmaaba ni o ye Pape François ye a ye a kunbɛra o fɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn républicain ale de kɔnɔna la n'an bɔra républicain kɔnɔ an bɛ don min ye le soir de Bamako ale kumana soir de Bamako y'a jira k'a fɔ limanaw an ka jamana kɔnɔna la yan ko min ye bamaci jɛkulu kɔrɔ minnu bɛ Mali kɔnɔna la yan limanaw n'o ye rebelle kɔrɔw ye olu kɔni fɛla tɛ fiyewu bi kuma k'a fɔ ko Wagner ko kuma min bɛ senna n'a a kuma ŋunuŋunukan cayalen don ko Mali jamana ka i bolo di o jamana n k'a fɔ o jɛkulu kofɔlen ninnu ma walasa SEMA jɛkulu n'o ye coordination des mouvements de l'Azawadi ko u ye wulikajɔ kɛ sibiri tɛmɛnen na ka taa min ye Rusi jamana ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔna la yan u taara o kumaɲɔgɔnya kumaɲɔgɔnya in hukumu kɔnɔna la dɔwɛrɛ tɛ dɛ ko u y'a ɲini Rusi jamana ka lasigiden fɛ k'u b'a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ni Mali faamaw ko k'u b'u bolo di Rusi jamana ma walima k'u bolo di Wagner ma k'u ka tɛmɛ ni Rusi jamana ye ko Rusi jamana kana na sɔn dɛ soir de Bamako ka kuma la ni wulikajɔ min filɛ nin ye min ye bamaci jɛkulu kɔrɔw fɛ n'o ye SEMA maaw ye limanaw u yɛrɛ ka fɔ la u ka kuma lasela ni o ye Musa Aga Asharatuman a y'a jira k'a fɔ ko munna ko Mali b'i bolo bɔ maa wɛrɛw nɔfɛ k'a sɔrɔ Barikani bi yan nɔ MINUSMA bi yan G5 Sahel bi yan olu yɛrɛ bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ bamaci wale kɛlɛli la k'olu kɔni hakili la u ka fanga di armée reconstituée tɛ dɔwɛrɛ ye olu bamaci kɔrɔ minnu bɛ yen ni olu y'a ɲini k'u bɛ don armée la ani an ka armée faralen ɲɔgɔn kan limanaw u ka jɛ k'u fanga fara ɲɔgɔn kan ka se ka bamaci wale kɛlɛ ko munna ko jamana ɲɛmaaw tɛ ba don o baara in na fo k'a fɔ k'u bɛ taa u bolo di kɛrɛnkɛrɛnnenya la Wagner walima jɛkulu wɛrɛw ma k'olu bɛna dɛmɛ ta ka ɲɛsin Mali ma lakanako siratigɛ la ko ni miliyari caman b'u bolo ka di o société ninnu ma u k'o miliyari di armée reconstituée ma olu bɛ se ka bamaci wale kɛlɛ wa fana k'u kana ɲina bɛnkan min tɛmɛna n'o ye accord d'Alger ye maliden yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u kana ɲinɛ o fana lawaleyali kɔ jamana ɲɛmaaw k'u bɛ fɛ ka wulikajɔ min kɛ nin ye tiɲɛ na SEMA maaw ko olu kɔni fɛla tɛ o de la u wulila ka taa Rusi jamana ka lasigiden bɛ Mali kɔnɔ yan k'o sɛgɛrɛ k'a da kulo kan k'a fɔ Mali jamana mana fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ ka ɲɛsin o Rusi jamana ma k'u kana sɔn dɛ u kana sɔn fiyewu k'u bolonɔ bila sɛbɛnna walima ka jɛ ni baara ɲɔgɔnya ye min bɛ tɛmɛ ni nin baara ninnu ye limanaw kuma in kɔni fɔra nka ɲininkali ye mun ye o ye k'a fɔ Rusi jamana yɛrɛ ka ministre min bɛ yen
ni o ye Sergei Lavrov ye yɔrɔ ale yɛrɛ ye nin kuma fɔ ale ka baara ɲɛsinnen don Rusi jamana ni jamana wɛrɛw baara ma ale ko ni Mali ko a b'i bolo bɔ kɛnyɛrɛ cakɛda wɛrɛw nɔfɛ min bɛna lakana lase ko Rusi jamana kɔni tɛna don Mali n'a ka hakilila cɛ nka k'a fɔ de ko Wagner ko kuma min bɛ sen na ko Rusi jamana de b'a ko kɔrɔ Rusiw ko olu t'a ko kɔrɔ olu da t'a la wa olu sen t'a la u bolo t'a la u bɛ min fɔ kɔni limanaw o ye k'a fɔ olu kɔni tɛna Mali bali k'a fɔ ko k'u tɛgɛ di maa o maa ma ko min bɛ se ka na lakana sabati u ka jamana kɔnɔ a kɛra Wagner ye o a kɛra fɛn fɛn ye o Rusi ko ale tɛna i da don o ko la limanaw ni dun ye jateminɛ kɛ nin waleya min bɛ sen na nin Suwade Bamako ka fɔ la ko sema bɛ nin wulikajɔ fɛn fɛn na limanaw ko maa wɛrɛ tɛ Faransi de bɛ ka i sen don a ko la wa Faransi de bɛ ka ninnu dɛmɛ u ka baara la hali n'a sɔrɔla Faransi ma i yɛrɛ yira a ko siratigɛ la k'a ko taabolo bɛ o de yira ni dun ye jateminɛ kɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɛrɛnkɛrɛnnen la fanga ɲɛmaa n'o ye Choguel Kokala Mayiga ye yɔrɔ kɔsa in na an bɔra k'o kuma fɔ fasidi sɛbɛn dɔ kɔnɔ sisan a y'a jira k'a fɔ ko maa si tɛna na ka na Mali bagabaga walima ka kuma wɛrɛw fɔ ka an bɔ ka Mali bɔ a ka hakilila kan n'o de ye k'a fɔ an bɛ fɛ k'an tɛgɛ di maa o maa ma walima an bɛ maa o maa la u ka na an dɛmɛ jamana wɛrɛw tɛna se ka na an bɔ o hakilila kan n'i bɛ se ka an dɛmɛ ani bɛ se ka baara kɛ nka k'a fɔ de i b'an dɛmɛ ka tila ka ko wɛrɛw kɛ an ni tɛ se ka jɛ o ye Choguel y'o kuma fɔ limanaw ale Suwade Bamako kelen in kɔnɔna la kunnafoni bɔra ka bin min ye Conseil national de transition ɲɛmaaba n'o ye colonel Maliki Diaw ye ale y'a jira k'a fɔ ko CNT kɔnɔna la ko jɛkulu dɔw bɛ yen jɛkulu minnu bɛ yen n'olu bɛ ka poyi CNT kɛrɛfɛla la k'a fɔ ko u bɛ CNT kɔnɔ limanaw n'o ye collectifw n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a bɛna fɔ ko nin ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnnen de ye CNT ɲɛmaaba Maliki Diaw ka ɲɛsin min ye Dr Abubakar Sidiki Fɔnba ani Isa Kawujim ana a tɔw ma minnu bɛ yen ni u bɛ ka jɛkulu dilan CNT kɔnɔna la ko k'a fɔ u bɛ ka CNT dɛmɛ walima u bɛ ka jamana ɲɛmaaw olu dɛmɛ u ka baara la colonel Asimi Goita kɔni ko jɛn tɛ kɛ n'a ye k'a fɔ CNT kɔnɔ CNT maaw yɛrɛ minnu bɛ Conseil national de transition kɔnɔ n'o ye an ka député ninnu ye k'u ka jɛkulu bila sen kan min bɛ kuma Conseil national de transition tɔgɔ la limanaw ni kuma in kɔni n'a fɔra a bɛ ɲɛsin maaw ma minnu bɛ yen ni olu kunkolo yelen don a ko la bi Dr Abubakar Sidiki Fɔnba Isa Kawujim ana CNT maa dɔw bɛ yen minnu bɛ yen ni limanaw olu de ka wulikajɔ bonya bɛ bi lasa communiqué min n'a kɛra CNT ɲɛmaaba fɛ a ko jateminɛ dɔ kɛra kɔsa in na k'a fɔ ko jɛkulu dɔw bɛ yen olu bɛ ka baaraw daminɛ walima ka baaraw kɛ CNT tɔgɔ la u bɛ ka fɛn caman kɛ ko CNT da b'a la min ye colonel Maliki Diaw ye a ko k'a bɛ bɛɛ ladɔnniya k'a fɔ u ka baara ninnu ani CNT tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la wa ani CNT ka hakilila si tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la sariya si tɛ u bolo bi k'a fɔ ko u bɛ baara kɛ ni jɛkulu ninnu bɛ baara kɛ ni CNT wa ko CNT sariyaw olu t'a yamaruya ka jɛkulu wɛrɛw bila sen kan min bɛna ni CNT tɔgɔ fɔ u ka baaraw la o la ko kangaridakan don k'a f'u ɲɛna bɔlɔlɔw sanfɛ walima jɛkulu wɛrɛ minnu bɛ yen ni olu bɛ ka dilan CNT tɔgɔ la ko tiɲɛ t'a la CNT sen t'a la bi a sen t'a la sini u b'a baara kɛ u yɛrɛw de tɔgɔ la wa u ka CNT sariyaw u ka olu bonya limanaw nin kuma in an y'a fɔ ten a bɛ ɲɛsin Dr Abubakar Sidiki Fɔnba walima Isa Kawujim yɔrɔ ale Isa Kawujim yɛrɛ bi maa dɔ bi ni a yɛrɛ hakili la fɛn bɛɛ yamaruyalen don ale bolo jamana kɔnɔ la a mana fɛn fɛn kɛ a ka fɔ la o ka ɲi wa k'a jira k'a fɔ a jigi b'a kan k'a fɔ colonel minnu bɛ yen ni jamana fanga b'olu bolo bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la colonel Asimi Goita yɛrɛ yɔrɔ tuma bɛɛ a b'i kale o tɔgɔ la k'a fɔ o bɛ ka jamana mara cogo min na o ka ɲi k'a sɔrɔ dun limanaw a bɛ ka kuma minnu fɔ colonel ninnu caman bɛ yen u tɛ jɛn ni a ye kuma in de dɛ limanaw an ye nin bɔ Soir de Bamako ale fasidi sɛbɛn kɔnɔ n'an bɔra yen nɔ an bɛ don min ye Echo ale kɔnɔna la les Echos welewele kuma na limanaw Echo y'a jira k'a fɔ Farafinna ni Faransi ka laadala ɲɔgɔn ye min bɛ to ka kɛ n'u k'a ma ko sommet Afrique France ale tako 28 o kɛra ko min bɛ tali kɛ Faransi masakɛ ni o ye Emmanuel Macron ye ale ye wele bila zena min bɛ tali kɛ farafinna sifinnakaw de ma ani an ka sɔrɔ bosobaw fo ka taa se fana
min bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔna la yan nɔ min ye sifinnakaw ye minnu bɛ ni u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ société civile kɔnɔna la n'o ye fasoden jama ka jɛkulu ye walasa Emmanuel Macron limanaw ko ECHO kɔnɔna la ɲininkali de bɛ ECHO kɔnɔna la bi k'a fɔ ko munna Emmanuel Macron a ye wele bila farafinna denmisɛnninw yɔrɔ maa 11 tun b'a la min ye sɔrɔmusobaw ye olu tun b'a la fo ka taa se fasoden jama jɛkulu ma ko nin ye ko kura ye. Ko kura don wa walima farafinna ko in yɔrɔ ladala a bɛ kɛ farafinna jamana ɲɛmaw ani Faransi de ni ɲɔgɔn cɛ nka zena ko farafinna jamana ɲɛma si kun tɛ kɛnɛ in ka ye a bɛɛ lajɛlen kun ye farafinna sifinnakaw fo ka taa se an ka sɔrɔ bosobaw ni jamana den gansan minnu bɛ n'o ye société civile ye olu de tun bɛ a ko kɛnɛ kan limanaw ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye min ye Emmanuel Macron ye ale bɛ fɛ ka baara dɔ de daminɛ sira dɔ de b'a bolo sira min yɛrɛ a yɛrɛ ka fɔ la ko n'i ye diɲɛ kura ta k'a lajɛ bi ko a ɲɛsinnen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn 3 bɛ yen a sigilen don o de kan limanaw o tɛ dɔwɛrɛ ye sifinnakaw ani an ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw fo ka taa se fana min bɛ tali kɛ fasoden jama jɛkulu limanaw olu de kumakan bɛ mɛn bi olu de ka baaraw bɛ ye bi diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ko sommet Afrique min kɛlen filɛ nin ye Faransi jamana ɲɛma n'o ye Emmanuel Macron ye fɛɛrɛtigi don kosɛbɛ sabu a yɛrɛ ka taama dɔ la min bɛ tali kɛ Kenya jamana kan a ye nin kuma fɔ yen yɔrɔ kelen in fana na a y'a jira k'a fɔ ko farafinna sifinnakaw k'a sera u ka sira kuraw ta sabu ko politiki maa minnu b'a farafin jamana ninnu kɔnɔ u ka hakilaw tɛ se ka baara kɛ bilen u ka hakilaw kɔrɔla u bɛ fɛn fɛn kɛ farafin jamanaw kɔnɔ ko ɲɛtaa tɛ a baara la k'a sera farafin jamana sifinnakaw olu ka se ka wuli k'u jɔ u ka farafinna ɲɛtaa o sabati ko o de la min ye Emmanuel Macron ye a ye wele bila min ye an ka sifinnakaw ma ani société civile n'a ɲɔgɔnnaw olu ka se ka taa sommet France Afrique kɛnɛ kan nka limanaw a kɛra baro ɲɔgɔnya ye min ye an ka sifinnakaw ye a kɛra baro gwanenba de sabu kuma samasamaniw cayara a la kosɛbɛ farafin jamana denmisɛnnin minnu taara limanaw u y'u min b'u kun n'u kan cɛ u y'a fɔ Emmanuel Macron ye nka limanaw fɛɛrɛ de don dɛ fɛɛrɛ don Emmanuel Macron bolo hali n'a sɔrɔ an ka sifinnakaw taara nin kuma ninnu fɔ nka limanaw ko Faransi jamana ɲɛma fɛɛrɛtigi don a bɛ fɛ de ka taama ni sira wɛrɛw ye walima ka na ni min ye an ka farafin jamana denmisɛnninw ye a yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ cogo min na sabu an filɛ bi diɲɛ tile min na nin ye limanaw ko n'i y'i ka baara o baara kɛ n'i ma tɛmɛ ni sifinnakaw ye n'i ma tɛmɛ ni kɛnyɛrɛye cakɛdaw ni société civile n'a ɲɔgɔnnaw ye ko i solila i ma taama Emmanuel Macron a ye ninnu wele ka taa limanaw a b'a dɔn fɛɛrɛ min b'a bolo ko bɛ kɛ sababu ye Faransi yɛrɛ kɔnɔna la bi sifinnakaw de ka ca kosɛbɛ u ka se ka danaya d'a kan walasa a yɛrɛ bɛ se ka jamana ɲɛmaya sɔrɔ cogo min na k'a ko kun bɛɛ lajɛlen de filɛ ECHO de y'a fɔ limanaw waati sera an bɛ bi ta bila yan nɔ an sera ka min lakale aw ye ka bɛn ni waati ye o ye nin ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn an b'a fɔ a k'an bɛn don wɛrɛ ni Ala sɔnna